Tevanor Flebrawa bismillah kadun kibaru konondi aka bakurbawe Mauludu kelaw ukanali abolo dara kamni kutuko kuntemeni ambe wati mna fo bistar omiswar murugo ketala jama ube foka ajaya aywa mine mauludu samba fla santan wolofla kumkono awazulu abisi ka benibi novembre kalotri israel Farafina Kenya jekulu tomba moye Union africaine ani Europe Kenya jekulu tomba Union européenne oka lajere ta ko duruna mi kumesina Côte d'Ivoire jamana kono bi akuntera Abidjan oka faba kono nana fanga fale mi kunganka boloda bande Gaza kono nana ka beni décembre kalo ale kle folo samba placenta ani wolofla Al Fatah ani Hamas ni jekulu fla ya akanu ka fo ni baran aka bo adogo koro kabla wati wore na tabla Mauludu kelaw yi nadi damine kamini dogokun tameni Bamako kono ya krekrenia na communauté musulmane des soufis du Mali togola stade omnisport morgo kitala ambe wati mina nafo bi jama famba olukoni nana okma uye manyema damadamata anga reporteru la munu kumekena kono anga jeka ululame bi alamsa do novembre kalo kle bisaba katabla décembre kalo kle wolonvla la samba fla santa ani wolonvla Mauludu Nabawi a festivalu a baraw sigira senka ulaniya takala jaybay ka fo mawbora kabri tenando uska sigidaw la kukunda anga dulanci kena mun be ni an koma sad on sport murbo kita ni shodia men ban fe ni ka se an bade islamau be fe o ye ka yira bi ko ni an yere nyakarlen do bari mauludu sani do adola ani do ambi fama ni aywa mauludu na nyogonte anti nyonye o ye ni shodia doye alhamdulillah ananga walijuba yarabi famano alhaji shaksufi bilali sanwo san kananya daka ofana ko badoy o kofe abisinjiya ani badiya ani islamia yara tindo ani nyonche oni shodia be auna ni wakati kono foka fo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah me jama bela jelen fo hakla jama ko na hadarala ngal sisa jama kulu be serafe kana alhamdulillah dibolikaw yara ulu yara surunyara katila wati miyanyu wele o yenara ka kalande ye wala mi duwa ke ya rabbi anga faba kono noy Bamako yi ni manu nana ka bo fam bela jelena do nana ka bo Côte d'Ivoire Burkina Faso baytu tabitu ka fo aku rahmatun minallah wallahi wa rahmatun ila Allah nam afala ala karamaku wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala karamati foshi wala kama fodron ka ke hinay ultima anga sheku ne shekfi bilal mali kono ya ni dunya be ultima ala ke hinale du koloma ke hinay adamadoma ultima ala e hinay kiye ultima kaka i to kana o hinay insegre kama ay convoi bala benina kabo Grand Bassam Afrasid Kome Jama Beka Kalando Beka Sufi Kalando ultima kana o hine ba insegre Mali kona ya Mauludu 2017 kadra kono ultima ko anu sonka di Jama benu usonka di wa annana insha Allah kana duwa nyini ala sheku bafe el hakshi sibi bilal assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala Gabon France, Ghana, ani Mali region kelengelena bela jele ibay ka fo maw nana ka boye bela jelena mamunu nana akeneka wala sa nyinanta ka ke olu nyana no festival Mauludu Nabawi samba fla santa ani wolonvla mamunu nana no ye no ka nyemawye anga chidon ugerla dowla ko olu nyininga alhamdulillah rabbil alamin summa salatu wassalamu ala sayyidil anbiya Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsan ila yawmil jaza alhamdulillah kuma manda ka foni sangaina ode ala barkala an la Gabon abi semeni kele nyogona bob inshallah kan kunda malika mun kamo maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam anga sheku anga kudwa anga wasila no ala shek sufi bilali kana maulidu ke afe ni ala ka je anga delegation fefem fana wulla ka fara nere ka inshallah bele jerlen dona Bamako kono ni sangaina an kon labene no sisa ka mauludu yere de makono ame city yere kono ni wakati na no ye mauludu yere nan jigiyoro ye ni ala ka je wala mba fo al salaka mauludun mayirana wa salatu wassalam ala rasulullah
farafina kelenya jɛkulu tɔnba n'o ye Union africaine ani Europe jɛkulu kelenya tɔnba n'o ye Union européenne u ka lajɛrɛba duruna min tun bɛ sen na Côte d'Ivoire kaw fɛ u ka faba la Abidjan a kun cɛra ka bɛn ni bi alamusa ye novembre kalo tile 30. jamana ɲɛmaw ani gouvernement ɲɛmaw farafina jamana ani Europe jamanaw tɔgɔla u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu arabado Abidjan n'o ye Côte d'Ivoire faba ye ka tali kɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu mun n'o o bɛ tali kɛ Europe jɛkulu la Union européenne ani farafina jɛkulu n'o ye Union africaine ye olu ka sigi ko duruna kɔnɔna la o kumara mun kan o ye an ka tungarandenw olu ka ko ye ani lakana mun n'o kan ka sabati diɲɛ kɔnɔ wa u ka sigi ko fɔlɔ kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛra kunu arabado ka bɛn novembre kalo tile 29 ma u bɛnna ka jɛkulu dɔ sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ ye jɛkulu mun kɔnɔ bi alamisadon sɔgɔma wagati min na u nana ɲɔgɔn sɔrɔ u kɔni y'a laɲini kɛ k'a fɔ a ɲɔgɔn ye a ka kɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra dunanjigiso mun bɛ ni an kama hôtel Ivoire u kumara mun kan o ye u kan ka jɛ ka baara mun kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ tali kɛ lakana sira fɛ ani i b'a ye k'a fɔ taamadenw gɛlɛyaw ye olu mun sɔrɔ Libi jamana kɔnɔ u kumara o fana kan an bɛ don min na i n'a fɔ sisan Union africaine Union européenne ani ONU olu kan ka baara mun kɛ ɲɔgɔn fɛ o ma sɔrɔ ka sɛbɛntiya fɔlɔ. min ye fangaw yɛlɛmali ye o baara kun kan ka boloda bande Gaza kɔnɔna na nka min ye Palestine o ka nin jɛkuluba fila n'o ye Hamas ani Al-Fatah u y'a laɲini ka fɔ ni fanga yɛlɛma in a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila waati nataw la. fanga tun kan ka taa ka di i b'a ye k'a fɔ Palestine ɲɛmaw ma yɔrɔ mun bɛ yen ni an kama ko bande Gaza a tun kan ka kɛ ka bɛn sini jumadon ma décembre kalo tile fɔlɔ san 2017 nka fataw ni amaw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ni jɛkulu fila minnu kelen don k'u kɔda ɲɔgɔn kɔ la Palestine kaw don u y'a yira arabadon wulada fɛ ka don sufɛlaw la k'a fɔ a bɔra a ma k'a bila décembre kalo tile 10 na wa n'o sera u bɛna fanga yɛlɛma ka taa bila i b'a ye k'a fɔ ɲɛma wɛrɛw ka bolo kan ni mun kan ka kɛ a tun kan ka kɛ sababu ye sabula u ye bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn mun na Caire n'o ye Egypte faba ye octobre kalo tɛmɛnen o de b'a a ko fɔ a ko ma se ka sira sɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ni jɛkulu fila ninnu u ka bɛn ayiwa ni jɔakun laban ninnu kɔnɔna la a kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabula an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni jɛkulu fila ninnu fadenmaw de don wa u bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn jalaki koyi k'a fɔ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na si tɛ ka bɔ a sira fɛ o la n'a fɔra ko fanga ka ta ka di i b'a ye k'a fɔ autorité Palestine ma n'o ye Palestine ɲɛmaw ye ka bɔ Hamasiw ka bolo kan a yirara k'a fɔ o bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na gɛlɛyaba b'a la nin sangada in na. Corée du Nord o ka missile min ni a bɛ wele ko missile intercontinental n'a bɛ bɔ gun dɔ kan ka taa gun wɛrɛ kan o ye a lawulili min kɛ kunu Américains ka jamana ɲɛma Donald Trump a ye wele lase diɲɛ jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ma min ye u ka baaraɲɔgɔnya sira ye ko u ka tigɛ u ni Corée du Nord ni ɲɔgɔn cɛ u ka nin kɛwale hukumu kɔnɔ. o y'u ka mugujugu mun sifilɛ nin ye a taara kuncɛ ji sanfɛla de la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Corée du Nord u nana u ka mugujugu sifilɛ n'o ye missile mun n'a bɛ se ka taga fo continent wɛrɛ la o kɛra ka bɛn tarata don ma novembre kalo tile 28 san 2017 u ka ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u ka laɲini tun ye mun ye laɲini sabatira ka ban wa u bɛna fanga sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ nucléaire ko la u y'a yira k'a fɔ a mugujugu in a bɛ se ka se fo Amérique dugukolo sanfɛ a kɛra a tilebiyanfan ye walima a kɛra a kɔrɔnyanfan ye a bɛ se ka se yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma Donald Trump ko wa k'u bɛna u wasa don nin ko in na a ye layidu mun ta Donald Trump ye Amérique jamana ɲɛmaa ye a ye nin kuma in fɔ sani Amérique ka bagabagali kɛ arabadow k'a fɔ u bɛ Corée du Nord bɔ diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen na n'a ko kɛra kɛlɛ ye États-Unis a n'a jɛɲɔgɔnw u nana sigi dɔ boloda u y'a yira k'a fɔ u tɛ jɛ n'a ye cogo si la Kim Jong-un n'a ka fanga n'o ye Corée du Nord ye u ka se ka arme nucléaire sɔrɔ cogo min na wa n'i y'a jateminɛ o ni ka conseil de sécurité olu yɛrɛ nana sigi dɔ boloda nin ko in na yalima maaw bɛ ka k'u yɛrɛ ɲininka Pyongyang n'o ye Corée du Nord a faba ye an'u ka ɲɛmaaw yalima u bɛna fanga kura mun sɔrɔ o bɛna dɔ fara u ka fanga kan wa. farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na min ye champion Ligue 1 PSG n'o o ye Paris Saint-Germain u ye sebaya sɔrɔ 3 kan ni 2-1 ye u ka nin dolantan senfɛ.
Paris Saint-Germain u ye sebaya sɔrɔ u ka dulanci 15nan kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ u ka tile 15nan kɔnɔna la u ni dulanci tɔ mun tun bɛ ɲɔgɔn na o ye tɔrɔ ye u y'o dasi 2-1 ɲɔgɔn na o la n'i ye Paris Saint-Germain ta k'a lajɛ u ye dulanci bɛɛ kɛ u bɛ k'a ɲini ka cɛlu don tɔrɔikaw la olu tun labɛnnen don kosɛbɛ ka ɲɛ sanga 70 bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka sɔrɔ u ma se k'u yɛrɛ sɔrɔ sanga 70 na o nana dafa Brésil i b'a ye k'a fɔ u ka dolancila dɔ bɛ yen ni an kama Neymar o de kɛra sababu ye Paris Saint-Germain a yɛrɛ sɔrɔ a nana dolan dɔ sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ n'a numansen ye k'o dasi o taara don o kɛra sanga 73nan kɔnɔna la Cavani nana Paris Saint-Germain i b'a ye k'a fɔ u ka sebaya tɔ dafa a ye cɛlu mun don o kɛra a ka cɛlu 17nan in ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la Paris Saint-Germain n'o y'u ka faba dulanci tɔn ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan n'a ma ɲɛ Lyon ani Monaco olu ma se ka kuruba sɔrɔ o ye dɔ bila u ni ɲɔgɔn cɛ kuruko ta fanfɛla la o la u ni Olympique ni Marseille ni ɲɔgɔn cɛ kuru 10 de b'o u ni ɲɔgɔn cɛ. TV Nord filɛbagaw ni de kɛra gaziya ka bi don kibaru kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ su in na de ye Alakira Muhamad a ka bangeni su wazuru sigilen Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen ni diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen Alakira kanubagaw an bɛ dugawu kɛ aw ye ko Ala ka san caman jira ani aw bɛɛ lajɛlen na Alakira ko Ala ka kɛnɛw sigi hɛrɛ la ka u wuli hɛrɛ la an bɛ dugawu minnu kɛ Ala ka minɛ an bɛɛ lajɛlen Ala ka san caya an b'a fɔ ko aw ka mɛn ni ɲɔgɔnna sigida wɛrɛ ka jabala ɲuman di sanfɛ.